Tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala ka chideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala ka chideme. Alhamdulillahi waliyu salihin summa salatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-akyar wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ambade tebe sirfla la jaba mali kono mali koka ka ufo ka wali nyumando sanga ni wati akanyama dalila ka ala tanu ala minye nyumankela ko semeyero ye ka kishini nema nyini akoke muhammadur rasulullah ka ani asomo sanama uni aka sahaba nyuma ani mawo maye ulu nafetugo ni bara nyumankeli ye fokase jodo ma alaka nini au ye o jama kulusan mayna bi wajuli kene kono ambawla dunya ka fo ame Mauritanie dugula mimbe wole ko Nouakchott kenye ni ansar dini ka wuli ka joye yo tourner bala be Mauritanie kono mi nyana mayara ankara moko Said Ibrahim Diallo fe wajuli kene basira marsi kalo samba fla ani muga kene shiriara ni islame jama kulu baka boli ye ka bara yere nundo tonya moko ubora ko ka bismillah aluka kuma kan sanuma fo ni kene kono angaje anko ya nyogofe bi ka beni samba fla ani mugay to ab san kalo flana klem mugwa ani shegi amero jumena mortan duguma ko ko kan Nouakchott kerangera ni ala commune elimina ko nana ka beni sous section 6e ka sigiye beba kalama ami sigi min kenaka am sabing international ka takama bolo dalene do sanwo san ba kanu ka karamo do bla ka tourner ke am sab deum bi jamano ka ala barkala an am sab Mauritanie am saru anan yoro sur ala bi ala yang gerese ke beni karamo go banye o de kay ka bilebele kay ka dani sanji nyogona dan am ba fo flake ni na fama kani shu ka ga bismillah ko yani Nouakchott ye ne re kelin to ma madola to en foli abi gele amma bawo ala sona ne re ka suna ni nga farinda ala sona ka ngar gine kile kalfa tiaba mima ni ala ni kira ka jeni we se du samake donc kon ne kon to mama ka bismillah ka fo ko mba bawo ko aselendo ka bismillah ma sous section 6e to wala kira ngara ni ala nga présenter no e madame Kulubali Kaja Jara mi kuma na dala ne re madame Samake Abibatu Jara 6e présenter de ka danga ne kama fanga karamo makaka bismillah na ka delegation be amanga sababu manfo no e karamo ga seri Ousmane Madan Haidara amba fo Mali Bamako fo bangoni jangne bugula no wakati na ka demaya si jan kena ani lafiya be ala bulala ka danama ala ka woni fara ya rabbi ala ka foto ni sababu mbanye na ala fe ya rabbi jama fara ka nyanga kunye minye mbanye na ala fe no e ankara mo ke Seydou Diallo lamini ya rabbi afamu nyuma ala ka diama be mifo ya rabbi abaratu ko nyuma ala ka no gani donc ambanye na ala fe ya rabbi mo sensera kenen ga no ambanye na ala fe ala ka segini belajele ni manye ala ka segini belajele ni manye sous section elimina président ka wa chika chiden do donc ko kala se sous section to belajele ma donc no kono na jama ka bu belajele fo ko walin mando sabla kay ka wele ci blo mo ya jabi donc kabu be fo ko walin mando ani e kanba mun yere fana mulla ka se kene kan donc ka ba nyini ala fi ya rabbi ala kan be kala nyunu sabati ala kan be kala nyunu sabati o ante nyina anga sababu nyuma ko no e ankara mo koy asheri Sherif Ousmane Madan Haidara amba nyina ala fi ya rabbi ala ka sen sabati asembe dingam dala ya rabbi allah ala ka sabati ya rabbi akalla nyine minni halsa ala ka sabati ya rabbi amba nyina ala fi an yere fara kala nyanga no nyini ni sababu ala nyini fen so herama ala ka no gambela jeli ala kan be nyuma sigiso ala kan shike tuma fure ala kan shike tuma fure ala kan balon halala ala kan fatu chenga anga dunomba munun nalen do amba nyina ala fi ya rabbi ala ka tourner dafa tugo nyuma ala ka di annuma ya rabbi ala ka siginu nyuma ka tuka demba nyuma so ala ko kanye qur'an bunya na baraka kama qur'an lejina baraka kama sallallahu alaihi wasallam
alhamdulillahi rabbil alamin an ga wajulikɛla o de ye an karamɔgɔ alhaj Said Ibrahim Diallo ka bɔ Kaye n'ale ye jamiyatu ansardine ka wajulikɛlaba ye a ye laseliba k'an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Ola an badenw an sigira hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an labanw ɲɛ ala k'an kunnadiya an ka ɲinifɛn ɲumanw ala k'u nɔgɔya an ye a jugumanw ala ka don an n'u cɛ an ka sɔrɔ ala k'u jidi gɛrɛsigɛw ala k'u saniya jɔn wasa man di ni ma si yɛrɛ kɔrɔ ya rabbi ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kan'an labila ala ka hijabu d'an kan ala k'an bila a ka tanga kɔnɔ limaniya kɔfɛ kafiriya ya rabbi ala ka don an n'u cɛ ala ko k'ala kira bonya kama kuranɛ barika kama sallallahu alaihi rasuli su in na ka bɛn le 28 deuxième mois 2020 an bɛ Nouakchott nin kan ka bɛn an ka wajulu naaninan ma an bɛ commune Elmina an bɛ o de kɔnɔ an ka sous-section min bi yan ni a ɲɛmɔgɔba n'o ye Samakɛ ye a n'a ka cɛw a n'a ka musow an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin su in na labɛnni na ni national ka jɛn ye a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye u ye nin labɛn min kɛ ala k'a barika don an n'u la ala k'a barika don an n'u gɛrɛsigɛ la ya rabbi u ye nin diinɛ dɛmɛ min kɛ ala k'a kɛ an n'u ye bɔda ye an ka hami minnu ma se ka dilan fiyewu an y'a ɲini ala fɛ nin labɛn in kama ala k'u dilan an ye ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ gɛlɛyaw ka ca an b'a ɲini ala fɛ su in na degun minnu mana ye an kan an y'a ɲini ala fɛ ala k'u wuli ka bɔ an kan k'an ka foli ɲɛsin nabagaw ma minnu ye kɛnɛ in seereya mɔgɔ dɔ bɛ wolo fo ka taa sa ala yɛrɛ tɛ sɔn fiyewu a tigi ka sigi wajulu kɛnɛ kan sabu mɔgɔw tilalen don ala fɛ dɔw bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ dɔw bɛ taa alijinɛ kɔnɔ ala tɛ baga mɔgɔ ma dɔ de i bɛ suwa kɛ dɔ de la mɔgɔ dɔw de b'a la bolo olu ka suwa tɛ ala ko yɛrɛ ye ɔ su in na minnu ye nin kɛnɛ in seereya an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ bɛɛ ye n'i y'a mɛn diinɛ mɔgɔw de b'a kɛ silamɛya ka kɔrɔta mɔgɔw de don o la minnu ye kɛnɛ in seereya ka daminɛ cɛw la ka se musow ma an b'u fo ka dugawu k'aw ye su in na ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ aw ni anw ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kan'an labila ala ka tunga ɲɛ malo an ma ala k'an bila a ka hijabu kɔnɔ minnu ka furu ni hɛrɛ b'a la ala ka jidi ni degun bɛ minnu ka furu la an y'a ɲini ala fɛ su in na bonya kama ala k'a bɔ a la dentigiw minnu ma den sɔrɔ o caman bɛ jama in na an bɛ ala wele u ye minnu mago bɛ den na den ye hadamaden kɔ ye an y'a ɲini ala fɛ ala ye minnu jɛ a la su in na bonya kama ya rabbi ala k'a latigɛ u k'a sɔrɔ hali ni den tɛ minnu na an y'a ɲini ala fɛ su in na kama ala k'a k'u la k'an ka foli ɲɛsin an sɔrɔw ma an ka bureau international an b'a a ɲɛmɔgɔ fo yan adama sanogo a n'a ka bureau jamana 37 min b'a bolo an b'u bɛɛ fo ala ye anw gɛrɛsigɛ bɛn Moritani ma ɲina ka na laseli kɛ yan an y'a sɔrɔ national min bi yan cɛw de don ani musow sangare an b'a fo k'a waleɲuman dɔn cɛsiri min bɛ a la a kɔmɔgɔw de don n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ a tanuna n'i ye ɲɛmɔgɔ fo dɔrɔn i ye kɔmɔgɔ ɲuman bɛɛ fo o la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ka national cɛ n'a muso bɛɛ fo k'a ka sous-section fo k'a ka comité fo an bɛ sous-section min kɔnɔ bi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sous-section hakɛ min bɛ aw bolo o k'a dɔn ko ne ka baara in ye nafa ɲɛ ya o jaabi bɛna dɔn a ti mɛn ne kɔni ye mɔgɔ ye baara in sira kan Seydou Ousmane Madani Hayidara ka kalandenw na ala kɔfɛ mɔgɔ de ye ne ye n ka dɔnni man bon n ka kodɔn man bon nka n tɛ fugaro fɛ baara o baara ni jaabi t'a la ne tɛ sɔrɔ o la sabu ne bɛ cɛw de fɛ ani musow izal qawmu qalu manil fata kiltu annani uniltu falam aksal walam atabannat an taara kun to kan fɔ ni cɛw welela walima musow a bila i kunna ko e de welela i kelen n'i y'a ye ko tilatilala ka dusu don ɲɔgɔn kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dan an tilatilalen e de bɛ bɛɛ kɔfɛ
o te ko ina here o kuma na mina jaabiw laje ni jaabiw nyena na yam faranga duguka na jaabiw manye soko ne matlan wele bawla o kuma tenge bako ma ala ka mbe sawama anye mi yawla anya suro dusu baw kono abeni ko ina ala kam acce sirlendu jogo mi fora ansaru yala anya suro bawla ansaru de ye jekulu ye jogo nyumanya o jekulu jami'iyatun tad'u ila isbati rukn allazi la insaniya dunahu ala wa huwa al-aqlaq maya tinye pie mi ngo fiew o jogodi ni jogo bora maya la tani yere anya soro jogo nyuma ya mi nyiraw karamo la kay ala kira la kajigi o ba awla ansaru ya sigime odeka shairu do be ale koti ako innamal umamul aqlaq ma bakiyat fa inhum zahabat aqlaquhum zahabu fa in qallat al insaniya min al aqlaq sarat al hayawaniyya kunniya men mantu mo jugo tigu kudu mantu jugo kay soari la kalimandi umanno nyumambla ansaru ya sigira de ka jugo nyuma ya sabati anga lafiya anga du kono anga sigi dawla anga furu kono deni masauche ansaru ya sigi kunde ka jogo nyuma ya sisi anga danyona oni mantun danyana jogo la dron ko oya aka mantunya tale ka boy nada madin langulu nyana jogo nyuma yana ko ibilla ba mbakanyana ala kan kishoma an karamo ko ambi dugo kai Sherif Usman Madan Haidara ambi dugo kai ale de ye ala ka cey rijalullah ale de ye ala ka warabay min ye nin diine indeme ale ka welidala huwa allazi sharaha wa bayyana haqiqat al-islam qala al-islam itqazu al-ahad lillahi wa ibadatihi wa zalika litorihi ar-raza'il wa su'ul khuluq wa zulmi wa nahwihi aka wele dala ale de ye islamiya hakika tenten ka dakeneka islamiya hakika ayo tenten ka yira islamiya te dabaray islamiya e leydudi mogo kam molo ya ko do keli la leydu de bi blala mogo ki jogo joro ki ka du joro ki dambe joro ki bokolo joro leydu de bake ale de ayira ko islamiya e leydu ka leydu di alama ka pratique ni alache mogo ka do ina o kan nafasoro ina Sherif Usman Madan Haidara de oke leydu ko fe bato bi ni ala e nyonzoro ini mogo nyena ika bato bitli sabiti mogo tonyo jogo juguya ko nyoni ka bwana jogo cheniya jogo jasilinya ko genga bo jonna tonyo ni nyogon tonyo ko genga boyo na nyogona wo akalla teli kono ayeni wala sambina ni ko kono bi naka welidai wa bi da'watihi ata'ati mar'atu zawjaha na idraka welidai muso tugura ucheuko dondo utemena tunga kala muso do kunga fari do kumbise ucheula na do yira fo muso fo che jabitige ngabi wode ba nyongriye Haidara kama wa barra al aulad aba'ahum deunye umasaw labatu mogodo deun kumbe tunga fe hali dorome kele ukunda chima Haidara kama bi mogo deun kumasera ka here kuyi anga bamako dafe dugu dobe jogoroba dobe ale den kumbe kofe denye sancha manke ati fayin wela magotala Haidara ka kashiti kele danga diyanka ayo lame odon anyigi de bora akashira aya faka nimero nyini ka fayin wele ka warichi fayin ma faka terrain san ka jo ka ke so daga banai ale yere ka boy ka ninye da faka Haidara kanu bala Haidara ka son wodi bi ka radio la ko lame aya kala doron fayin wa ma ko ni mbwala ni tejuene ka du kono ya ni chaine mo go neni aya keta de insina ngara jo faga kakashi damene
afa ko akira da akwai hine da yimine ako ne sanjo li kenti wele ayo da fo ayi ako ye ba don yi wele kun mina wa ako ayi ako ni che inga kashiti kilinde kama ne e wele idem perdilen segiri ma ka ke duga denyi ka wari ci ma anvle so min kono ko jo ka tla ka wuli kana nye dai ka ene ko ito fe hine de yimine Allahu akbar hine ka kam jalo ayo fo min ge choro ba ko de do ako akala ika dayele ni mami wata me obi bodu ko tietiku be no lu e tie dro biso ona na juma tara selifo bangon na haidara ka misri ko ale de ye deun seki o masawu wa adala zawju baina zawjatihi ka furu nyogon tle ko kella dirwi sunanga furu nun dok ni yele ko yi muso fila b'a bolo kelen bɛ ɲini ka sa dusukasi fɛ n'a bɛ maɲɔ ka so depuis wula ma se a b'i labɛn k'i pari fɔlɔ ka kaki dɔ don ka kasajalan ka k'i labɛn papu bi t'e sigi o yɛrɛ b'i labɛn tigɛlimaniw daminɛna bɛɛ y'a dɔn a bɛ nin ka so bi nka n'a bɛ kɔrɔlen ka so depuis wula fɛ ŋunan bɛ daminɛ banakɔrɔw bɛ wuli mɔgɔ caman de kɔ tun bɛna tile janɛmɛ kɔnɔ Hayidara ye o kɔ minɛ k'o tile diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ غمام الأنام السيد عثمان الذي نصر الله به شريعة أحمد ale de ye kabanɔgɔ ye diinɛ kabanɔgɔ jogo kabanɔgɔ hɔrɔnya kabanɔgɔ danbe kabanɔgɔ tilennenya kabanɔgɔ Hayidara de y'o ye a ma yanga yɔrɔ si n'a ma tɔɲɔni gɛn ka bɔ yen ka laadiriya sabati ye gamamul anami السيد عثمان الذي نصر الله به شريعة أحمد ala kira ka diinɛ sharia ka dɛmɛ ka bɛ ala kira hakilila ma ale de y'a kɛ an bɛ dugawu k'a ye su in na ala k'a wasa su in na kumaw man ca waati kurunin don an k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na o ye diɲɛ de ye lahara bɛ dilan yan ni min y'i yɛrɛ nɛgɛ i bɔnɛ ni na bɔ yan i malolen k'i di ala ma i kasa bɔlen i n'a dɔn ko ala y'i dilan don min fɛn ma d'a ma dɔnni b'a dɔ bɛ yen Muhamadu Hasani a ka kitabu dɔ bɛ yen kitabu in tɔgɔ ye ahadasu nihaya el alam a ko an k'a dɔn liya alamal jami'u anna dunya mahama tolat fahiya kasiratun ko ni diɲɛ kundala jɛna cogo o cogo k'i k'a dɔn ko a ka surun diɲɛ kundala ka surun diɲɛ ye waati de kuranɛ yɛrɛ danna ko hinun ko diɲɛ ye fɛn fitinin de diɲɛ kundala mana jɛn cogo o cogo k'i k'a dɔn a ka surun wa mahama azumat fahiya hakiratun i ye bonɲɛw sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ cogo o cogo diɲɛ bonɲɛ bɛɛ kɔfɛla ye dɔgɔyama ye fo bonɲɛ min sɔrɔla ala ko la ka ala dɔn ka k'a fɛ ka sira ɲɛ k'i jogo ɲɛ i bonɲɛna ka ban ala la ka dɔgɔya ya ka jasi ya ka sa ya ka taa janɛmɛ kɔnɔ amin la budda أقول لأن الليل مهما طال لا بد من طلوع الفجر نشو جننا چوغو چوغو فجر بيسي إني يلما يكدلان كا إنن كتا إنا ولي دغو بيجي ولأن العمر مهما طال لا بد من دخول القبر إشي ما نجي چوغو چوغو دو دو إني بي وره قبر كون نوح تاريدا وبي سامبا كلينيكو سان كمي كونوندون اني بيدرا يو كا مغو ويلي كتالام mɔgɔw tɛmɛna ya san 3,000 edu si mana janya cogo cogo ko do do i ɲɛna wɛrɛ kaburu kɔnɔ shayiru dɔ bɛ ale ko an k'a dɔn n'i y'a mɛn kaburu ko saya de fɔlɔ bɛ yen el mautu fi hinin yansuru kafna wa nahnu fi ghaflati ama yuradu bina ko ale bɛ kabakoya diɲɛ den na ale bɛ kabakoya jɛnɛya kɛla la namaratɔ la danga den na laadiribali tɔɲɔnikɛla mɔgɔ tilenbali ko ale bɛ kabakoya i la ale ɲɛ bɛ saya la kuma bɛɛ a bɛ kasange kɛ dɔ la kuma bɛɛ a bɛ dɔ minɛ ka na dɔrɔn ka fini jɛma coro na a bɛ muso tɛmɛ dɔ filɛ k'i tɛgɛ sama ka na dɔrɔn k'a cori i kan na ka jeune filɛ k'a minɛ dɔrɔn k'a coro a kan na ko ale kabakoyara ka tila ka mɔgɔ ye kuma bɛɛ saya bɛ kasange coro dɔ kan na e ɲinɛnen don ala ko kɔ i man ɲi kasange ti do jonna atina do jona joni zoro la kibi bolo wuli ko kasange ti do la diɲɛ kɔnɔ ali savan mo fo
wartigi ma fo ko dona ma fo prida ma fo o kuma ko ale kabako yara mogola mogo min sona ka do kasange bi duila ka ke jene yakela ka do kasange bi duila ka ke sonyi ka ke namara toy ka ke dine juguye ku bi sakoke ki to sakoke ina giringa jola saya bi dere kana doro ka kasange churina o sebe o ichene dere jalo abrachi ninde ye mogo somi ku nege ujo ka yere di alama شاير ربي عليه نكما كان جابي أكو الموت لا شك آتي فاستعد له إن اللبيب بذكر الموت مشغول عليه كودي كو سيا كو سيكا تالا شيو كو أبيكي كو جيه بسوناما كو أبيكي أو كو نو دونا كو كولي ولي كو يلبي ساكا كونو كو هكلي تيجي o de bi yere miri ni sayay ka dalen to aka konyo muso koro o de bi miri ni sayay ki dalen to aka matlanka abe ki kolongulu ka do matlanga dalil laban kaburu de dali ka munumunu dondo la fion bi mine kilimu bi goshi be biro duma kono ka miri do la kuibi na boya wallahi ni bustan al waisna laje ibini kuma yisoro beitu dala were be ale kodi ako anga do ko jie kasu kodona de ba labe hakli tigi de bi surafanata ki ka ko fara nyonga ka do bi boya ka ala don ka siranye ki jogonye ka laydu tayni ala che ka dafa ka do bisa ale kodi ako tazawwadu karina min fi'alika انما قرين الفتى في القبر ما كان يعمل الا انما الانسان ضيف لاهله يقيم قليلا عندهم ثم يرحل kwanga surafanata anteri ebi teri nyini yere nebe teri nyini yere min klobana ba teri nyina yere shije ba teri nyini ayere i wolo bayin ba teri nyini ayere i wolo fa ba teri nyini ayere i muso ba teri nyini ayere i deumbu teri nyini uyere i ka karamogo ba teri nyini ayere ko hadama dembi teri de nyini mimini je nyogonya kaburu kono i ka bara bara nyuma ka kiteri bara jugu ka kiteri ka mogo tonyo ka sinji tige ka ke balema juguye ka badinena kibi sakoke itika jeneya dado itika shweni dado itika namara dado jamvanci kalabanci hasidi mogo korofola ko be jogo yela ko jogo faranyonga ko kije nyogon ye kaburu ko Allahu akbar ka ala don ka laydu ta ka dafa ka ke mogo nyuma ye ki jogo nye ki nige ukuru o bara nyuma ka ki bismillah baye kaburu ko Allahu akbar jalo abarachi akuiga do innama qarina alfata fil qabri ma kana ya'mal che ka bara o de yitiri kaburu kono muso ka bara o de yitiri kaburu kono demseni ka bara o de yitiri kaburu kono niye nyumange kaburu bi bismillah niye jugumanga bi bismillah Allahu akbar niye chedra kwanga do hadama din ala innamal insanu dayfun li ahlihi ko hadama din kilon kilimbe dina de likasu o sebe ni tara du kono ni ko dutigi be mi nu ko afla fo dinange kuy mafli dutigi kilenwo kile kibe dinaya de li ka du kono ibina wati de ke du kono dondo kibi ka kasa o fara nyonga kati suma kaburu kono o de ye dugule ya yoro e suno ibe nyena maya mina kibe dinaya de da jalo ala ki mangoro ami ne to fa la jay bini soroy shina kuma damado de ba mbolo e haklitiki ka yirila ni baya laydu ti bolo kay tabliku jalo maynti jenya doni kala do be nyaat fiye o don shu abi wele Luqman al-Hakim ale ya den waju istidad li yawm al-mi'ad akwa dema kala li ibnihi ya bunayya inna nasa salasa aslasin ko mogo ye claro sabadi adama dibe claro sabadi sulusun lillahi wa sulusun li nafsihi wa sulusun li dudi akonde adama din claro folo o yala tay ala ni mati jewla itlaro flana o yere tay itlaro sabana o yetumu tay kaburu kono hadama demi tlani sabadi la fa amama huwa lillahi faruhu min ya ala tay o yini adonina do jimai ito do ikon mbala la kaye ni fieri la iba kono wa inana ini ni fona nana wa mine do ina atifiye gui
ala y'a kalifa i ma de n'i ye kalifa di ka ala dɔn n'a ye k'a bato n'a ye n'a a bɛna i taa don min a t'a f'i ye ko n bɛna a minɛ sabu a don dɔ i la a m'a f'i ye ko n y'a don ala k'o kalifa min b'an kelen kelenna na jɔnni b'i ta minɛ don dɔn ala ye kalifa min kɛ e ma e ta bɛ minɛ don jumɛn i dalen wa i sigilen wa i kumatɔ wa i bɛna i bolo di mɔgɔ dɔ ma wa walima i taamatɔ de don wa i selitɔ wa i dalen i muso kɔrɔ wa i bɛ baara yɔrɔ la wa e ta bɛ minɛ kuma jumɛn k'i to lahalaya jumɛn na o de ma dɔn o de y'a to an farati la ni kuma bɛ faamu a ko hadamaden tilayɔrɔ sabanan wa amama huwa li nafsihi fa amaluhu min y'i yɛrɛ ta ye o y'i ka baara ye i ye ɲuman kɛ wa o y'i ta ye i ye juguman kɛ wa o y'i ta ye ni dun ye dɔw ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛ depuis dɔw wolola fo an filɛ sigiyɔrɔ min na ɲuman ma se b'u ye fɔlɔ e ma da o la ka dugu jɛ fo ka taa tile ben jurumu dɔrɔn de bɛ sɛbɛn dɔw ye ka su ko fo ka taa dugu jɛ jurumu dɔrɔn depuis dɔw wolola k'u balikuya fo an filɛ yɔrɔ min na san 30 san 40 ale ka kaye ɲuman yɛrɛ de ma dekone a ka kaye la fɔlɔ juguman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale bɛ yen ni suyɛni wulila ale y'a patron ye namara wulila a patron don janfan wulila o patron don ka walidenw janfa ka kɔnɔ daw la o patron don ka mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ o patron don n'a ye baarakɛla sara baarakɛla ta a tɛ sara o sara bi bloqué k'o janfa nin bɛɛ patron y'a kelen ye e bɛ don alijinɛ kɔnɔ cogo di o de la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako la yaji'anna aqwamun yawmal qiyamah wa a'maluhum kajibalu tihama wa yu'maru bihim ila nar lahara do ko mogo do bina lahara keneka mizani ti turu ye uti nyininga foi ko abi fuye ko direct nunu ye direct di ay nunu lateme nti feka nunu o ya la kira nyininga ko kenu yusalluna kala na'am كانوا يصلون ويصومون ويأكلون هن من الليل إذا أراد لهم شيء من الدنيا وصبوا إليه o mɔgɔ ninnu k'olu kɛra mɔgɔw de ye u bɛ seli u bɛ sun halisa wɛrɛ la k'u bɛ hiji yɛrɛ ko nka ni nɔgɔmani fɛn fɛn tarabasora ka t'u ka su fɛ u b'o minɛ k'o kunu n'u ni walimuso fɛrɛla tɛku wali denmuso tɛku wali nafolo tɛku n'i y'olu bugulen ye fɛn fɛn kan u ta tɛ kuma in bɛ faamu wa an k'an jan don an yɛrɛ la an ti tuya a to i ka min y'i ta ye o ka kɛ baara ɲuman ye ala dɔn i ka ɲumanya kɛ i ka sinji tugu i ka kɛ mɔgɔ ɲuman i ka kɛ mɔgɔ kolonin ye i ka diinɛ baara i yɛrɛ i k'a dɔn i bɛna sa ni kuma bɛ faamu tilayɔrɔ sabanan wa amama huwa lidudi fa jismuhu min ye tumu ta ye hadamaden na o y'i farikolo ye o ye bɔnɛ ye ni fali sara e k'a to a ka fili dɔgɔkun t'a lajɛ i b'a sɔrɔ fo tumu bɛ kɛ ten ɲɔgɔn a la a bɛ fɔ o de ma ko wajulu banna maa min tɛ siran ala ɲɛ n'e dara kaburu kɔnɔ i toli cogo ka jugu ni o ye tumuw b'i dun f'u bɛ ɲɔgɔn kɛɲɛ sabu e ma ala dɔn i ma malo ala ma i ma siran ala ɲɛ e yɛrɛ ma da la ko i bɛna sa ni kuma bɛ faamu o la dɔnnibaa dɔ bɛ ale ko ten a ko hadamaden waqtul maut inna min al umuri kafiyatin ala nasi waqtul maut saya waati ko ye min dogo mɛ mɔgɔw la i t'o dɔn koyi saya mɛlɛkɛ ye danfɛn ye ale ka nimoro tɛ maa bolo ne ye ne wele ni man di n b'i bila liste noire la n'i tɛ sɛbɛnkan fɔ n b'i bloqué saya mɛlɛkɛ ale ka nimoro tɛ maa bolo nka bɛɛ ta b'ale bolo bɛɛ ka contact b'a bolo n'i y'i ka pisi fɔlen ka kura min ta o fana bɛ poyi a kun n bɛ fɛ a k'an ka kuma in faamu dɛ kuma jan tɛ n bolo k'a fɔ ye waati kama nka n bɛna min fɔ a ye a b'a faamu
sabu mina min fo ya hakli bayi ni ka pisi fale abe fale alekum be ka numéro ba le bulu jamana o jamana kono pisi joli be o pisi haken ibe jamana min kono o min bi bulu de o be de ba le bulu ale te wele mo fe ngale de be mo go wele na yi wele fana tibla répondre ka na yi wele ibare so ni ya reçoit lahara قل لا لكم قرآن كنا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ne de yawda ka sayada saya folo de dilala fe min folo dilala o bolo de be dama adama de daraka balo dama ni sebiye ibu sogodu ni sogo mandi ye bi shini bi jegedu no mandi na dowere dun adama de dara ala fe ka soro saya folo de dilala saya de bi bolo adama dina Allahu akbar aw nya ka dumini de joni mi ke darakai joni ye tililai joni ye surafanai joni mi ke wulala nyaay ni mo don okmona muna eti yere di ala maka baya ke muna saya kuma ko dogora saya meleke na wele kilingili amba jabi ajabi do fo ka soro leju de bibulo baya woro do ka dafa kuma yoro bibulo fo yoro bibulo ikera che ikera musu nini ndafari bulo eti sira saya nyi ni kuma bi fam saya wati ko dogora mugawla wa yawmal maut saya do o dogora mugawla wa makanul maut saya yoro o dogora Allahu akbar jalo abarati anto dongoy ay anta do nebi sanin duguina mogotodo nebi sanin wati mogotodo mesanin doy mogotodo wode la ko qur'ana kono inna allaha ya'lam inna allaha indahu ilmu sa'a وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت نيه كتاب الله جاء أئمة الأربعة على دونا وسرنا سيانية كما تيجيني أكلام على تري وسرنا سيانية كما تيجي داغلون ديجي دايما minu nya ala bunye ulu sirana sayanye kuma te jugu koraima ni kuma bi fam imam malik imam dar al hijra ala donadu ale fiku malikiya o patron du ayaka nyene ma yakeya adalembe madina ni dona bakiya kaburu dola ni dona doroibi tamfle ale na karamogo de dalem fle nyon koray na haidara barkai shi Usman madan haidara an yare tara kata laje piyananye bani alaka mangro haidara de yo kene katanye da ni ma bannu ga haidara de yake ni sira ibi waju imam maliki mi ba ka kitabu kala dalembe bakiya kaburu do kona na karamo Allahu akbar ale imam maliki de suguna dodola kitabu intogo ya aimatul arba ale ya ye chedo na boye ani chenye nyonfo akwe jonya ko ne saya melekedi Allahu akbar ko munyese ne maya akonna na buyedi Allahu akbar mani fa ko nana buyedi sigona ako mise ki nyini nga wako oho ako ne shito e joli mbade wanga sirala nyede wallahi ni saya ye mo soro ka soro ala tibu ibadi ndanya Allah jalo ni chedre docteur abarachi wulbaldo de wulbaldo wallahi ngalonta ale law aw de la ka ye joni sara taraddu atigi jamana ka kaburu pocho ka anzoro ya joni nana otey jalo otey wallahi otey ni mogo do kun nana an kun jala na gele ya ko mingu ngada un demseni biye kenewi anguno ke ngaw masoro de aywa nimbe ya do de amanga kula bena ufuku sebe ange olu ye bara imbarajita labbe Allahu akbar ange mado wala ni mikala ukado ni yado yi ni kuma bi fam odi ya to demiseni bien kenew usekira alama ka setui imam malik tuma mina nani ayeni fo saya meleke akone shito e juli saya meleke ya keta o juli duru tewa o duru jumaindo ale ko tile duruwa kalo duruwa sanduruwa ale kununa ko bara wulila imam maliki ta kuma sira
mbeka ala dona de fiye de jenya kela te de so ko te namara to ko te galundigela ko te danga di ko te mbeka ala dona do de fiye mi sirana ko ale sigona saya meleke ye ni foyi yani jabi kadi ale kununa ajorola atara sogo dona do fi ko nzirame bideo ko bismillah ako ne koni yembe fi ku do nganti sogo do ne de sigona saya meleke la nyanyininga ngon shi to e juli ako duru yananga wala nkununa okmona anyefonyi nshi de bana wa mundo akuyi shi mama akuye saya meleke de nyininga fena ale ere todo fenduru bi foi todo ni alati asorla kan aya kalai san fina san bina hal nana na ima soro sabo tebulu ngabi fam ni la wasabatira muso dinzola yana kadda ka ke adama de eko to cheno muso ya do ala de bodo ni kuma bi fam meni ngeshini iba fo na ala sona ma chamanye biyo mashini la harabi jodo jumei ma todo ne bangina ya mitasa ni duguina ma shitodo sam okele tuma mina imam maliki lafia aya do ko shipote ngoni ya ala dona de ko ya ala dona e jogo jugu yin ko ni kote de pala ki dai jogo mai so ito dado ika shweni ita dado ika jeneya ita dado ika chedoya ito dado e dlantike ko joli ki chela galonka ita halo dado jalo ye chendre docteur abaraj ka wala ami boya koy kullu ibn unsa wa in tolati salamatuhu la budda yawman anil ahbab mabsul muso e denwo de mbangi ka da kola kiye muso shimi kui ka do ini kanu yo bi fara kataki ka konyo muso to kataki ka konyo ketu kataki deningeletu kataki chekeletu kataki muso keletu fura kele ne be sayala kasira alanye o de la sebeni kela yinko ako haza sahihun akoni yechede la tadri nafsun bi ayi ardi tamutu ko ni shita do ibisani dugu kulinka ayi fi ayi makani tufariqul hayata nebina nyene maya faraka bayama mogotudo wa kad wulida nasun fi mali famatu fi sa'il al-aj mogodo bangina malila ushutara do Côte d'Ivoire wallahi do bangina malila ushuna na do Mauritania utuma dawla do bangina malila ulu tara do Burkina do bangina Burkina unana do malila do bangina malila ulu tara safo Amerique katla ka seginu shuye kana anga dongi dala bado bi ola do tara Chine ushunana do tara France ushuya segira kana anzora ya kana do mali dugukolo jukora ya okuma na mati do yorondo kana farati ika laidu ta iki dabo atola wallahi ndo na sokono matalike mi mado tiwele koy ni mogo nimisa yoro kera kaburu kono nay ne baya imenga ne faratira odo na ko daika de pala kida wallahi chalo abarachi afamuna fa iza sabata anna al mar'a la ya'rifu yawma mawtihi wala waqtahu wala makanahu fa alayhi bi umur taliya hada madde ni mi sadodo imi sakuma don imi sayorodo okuma na ko dama do flay jija o kayila juna ambo dima sisa ambi fatiyata al mubadara bi tauba teliya jona ikabaya ke kabuika jugumana na jariye kuy na mandiye continue akado kuinyo na jade me dinte niye kurushibo ki jula ngolo bla kayala mogo ki jula ngolo yi ni mami nyina to tina muso mi naka dogo wallahi jalo saba kera do kono kwambe ko lu negede iti negede wuli balde bi ki tegay kason iyere ka ala do iyere ni maso ikuna ngola mabisa ka ala soro yi dogo yali ko sebe docteur ne te matri fo koy a folo de ka teliya ka tubi ka baya woro ke ka dafa ka blaidu ta iti buliso iti shwenike iti jeneyake iti denfa iti nabara ki bolo kora ita ki sengo ni kira ibla bara nyuma minaka ke ka teliya ka tubi ka buika jugman o sebe o ya
aflana ibtiadu an zunubi wal maasi ka iyoro janya jurumuna ni baya layduta ni bora ini deni na nyoy na ko pisa fo ne bora wajulu kayro la wanye karamo in lame wanye baya ke pisite ni chebli deni yere kan go fika cheni hey ne donye la manyama koro mbora la ki yoro jenya ka bo jurumuna وتفلاناي أصابنا استعداد لنزول القبر بأعمال صالحة كي لبه مون بنا إيجي قبرو كنو كافرني يدي مو قبرو يو فلاني حفرة من حفرة النار روضة من رياض الجنة كي قبرو كي جانم دينغي mashiba ka daika sauni bunenu uki tache ka bone jigika dongo do mashiba bi jigika surtout ni kera jiede ya yenno jugu minum blaya maga kewo ka nona ubi tasuma kila jalo o chendre kala don kala bunye ni dara kaburu kono mogo baye kaburu do kaburu de bi fere ka kal jinen nako furo ya rabbi ala ka anta koyi jalo o kadi niu ye koyi wa baya de bake o sebe o joge ulibaldo de annanina tahalli bi akhlaqi hasana iyere masiri ni jogo nyuma yayi jogo faraka buila ne kuye jene yakela yi ciye yere la nya kololo do bi ni laydu tambora ikera horonye wa ibise ka waso e fly ni desera wala danga de biko waso folo de pala kanda aha ne mbolo fle ka fo de pala kanda ne ma fodin tudu wodi waso folo yi nte che don ni nchete nte muso don ni muso de pala kanda ma jene yake odi waso folo yi ngo de waso folo yi ni masola iba fo de pinye bayake akana yelo la koy o ye waso ko baye ni kleina hali kira ka sahaba do kerati jamu kiramata awliya ko nan la jey ka do akono abe khalidu dima bunu walid abe amr ibn asid dima sahaba bawdu minu ni ala kira nyoyi ka dine baraka jahadike uka bayake do uka kuma lamewe mifu khalidu e bayake kaldu boray amr ibn asid nana ko kira ma ko ne bina bayake nga ne jurumu ka jako ju ne ko chamanke okuma ndi boya inge ko fi kallaydu duma ko ala bi ya fama kira ko ake ala bi ya fima aka soro ka kira tege mene ka bayake allah akbar munameni fo ibita musu jugu korodo de soroy che jugu korodo ale tinye na terike bayake abashi dembe ke ko lagushi hitato anga nyoa an ne kunde ko kewa afo kunu angu moke ngane boara labi ami abi famwa kana to iterika mone duila wala mbora la na ko tinyo ginyo afo si na umori ya dendo dinge kono ne mo nyange ala ya faro ma bi ya fanema wayzal maw'ida su'la fi aizan bin qutla ko mo tugo bina yini ngalla hara ko fagara muna adwa tafsiru ko nala je sina umoru de yadde ka dingesi ka dere yadde me ko bogo ka jiga kono ka bogo jiga alama ya fama ubila gushi ha ibi sekanike afo men debrouiller wallahi afoti wulbaldo mugo shima da kaburu kono ka soro ina ala te nyugon fe fi mago sara wallahi jalo imbasiri ni jogo nyuma yayi takhalli an akhlaqi fasida aduruna nye ifo shika bo jogo la bebi yere do sunguru ni minu mbi bolo kerefe iti botisa o sebe asira bolye jalo dokera kuy o sebe do furule yere ko furule ngoro yere ko muso furule hali sawbe jenela o ye chekwe che furule ngo jeneya o ye muso kwe itna doko ini shetana ka yelenga so de funengeni dafalen kanga waso na jogo nyuman kelintala
sunguru babulo quartier bela musomani kamelen babulo yorobe doka eri 9h dota e 21h dota e 22h dota e dugu jedani jalo ala ki mangoro ami il faut shi ka bo jogo jugula iki yere di alama o de durunay a worona musahibatu salihina mo nyumo ki tiri e baya ke temena ni yere teri ma fali ima kishiku da asarsari likillati khairihi wa hazar musahibatu dani kika kuma chaman dabla ika barake ika mani fe jonyoya dabla mani fe jonyoya de bi ma do janeme ko wallahi do kunde jene yake ufasoda do kunde jene yake ufakaso nga teri muso juye do bla jene yala ntiri ni yere kan chugo mi formu be chugo mi ebe ti yere blate ti se kaninke ki shu ki bla jene yala ki dambe che ki dogoya ka ala bayna do teri yu ke jene yake lay se biye nga yere bina fu mangene jene ya de kene yai teri bala do jene yake la labongo jugo e moye folo amayo mina kilin fiye sisa kamalen do be ale koroke bayake a koroke fa kunye bolisona di fa ima tana che ka dugu kona naka bolison de bala ka da ma fadin tudu adenge mi fulla koroke o fana ko de bala ka le dale ma fadin tudu aya haidara lame akon ne be tugu ni chenko Allahu akbar o bora ka bulla ka bayake aya dogo kesiga ko ne singi ni maye here ba kanu ibale mai mbi fe ka bayake dogo ke ngwa ko ika bayake ika untu ya nganga koke wallahi abafota ko akadi bay dengolo kadi bay osebe jalo o ijedre chokoroba do be dugi nkono o ye konyo muso dofu chokoroba ka konyo muso o ya ka nyefe fredi wallahi o dire ni bi fe ka bendoro ibo mine wallahi jalo ale de inoro chokoroba ka konyo muso la chokoroba ya wele kana ko e fani ne ku yeteli ifa wulula ya foka ta sa mata nache ngaye ya denye ika ko keme ka ankama na gwanta du yesugumi ne muso akadinye ko jugumbi to kai na yenyonga dabla mani akuyi muso ne tita no feko abina ne soronga sodi nana na hali shini ne bitena nai Allahu akbar akado toroba ingwa ma ko kenejeni bete fenge roide ai o chendere ako ne bamanan dede mi matana ci ngo bamanan de do de mone do mogola ala jalo akundike bamanan de na ku hali sisa do ay dara ya chaman tubinga hali sa ubise ko dawla ma fo aka soni kede ngo fo nyoy jalo ami abi famwa bamanan de kunti jene yake fiu abada o kunye fadin todi ngabi a chaman be u fausara ka hal dalumito o daluin a tefenye oluye sabo oluye tanaje dalube ni ye jene yake billahi atinye elabli wuli baldo de hali e ka lasral dona unyinga minu mafo minu ye doni pour de lasral dona sebe minu mbu yere kalama unyinga muso minte chedo ka tafe bolo bi kabako minke doni ko Allahu akbar cheminte muso don na muso te o ka kurushi aka beni o bi kabako minke doni kono e ka mafo minu nya pour asebe jalo inga farikolo mana bani ka jene yake e fakumbi kilisi ke jila ka di mo ma sira ma ma kono kene yara wallahi ofera ifamba fadinto do e ya kuna mbriku e jene yake la kele ka daji tu jila ka di ma ngo bi nugu tigedi wallahi jalo ala jimna goro am ishi to bi tigedi o sebe choroba ngwa ma ko ne bi se kula ku bi se mina oke Allahu akbar atado wallahi ay ko do oke o de la sharia madana daga sharia banadana ma kunganga atwanga do kurje nayo Allahu akbar do tunganga kurji mugo bi haluta du kanga jene yake yoromina amala muso do ene wele do ko ale tara akoroke muso akoroke fakile bakile muso
ana ale yɛrɛ dɔgɔkɛ bakele fakele bakele ka t'u dalen sɔrɔ dilan ka tɛgɛ ko ale k'a fɔ kɔrɔkɛ ye wa ngo kan'o fɔ fɔlɔ dɛ n'i y'o fɔ du bi ci sisan i b'u sigi ka wulibali f'u ye n'i y'u ye nin kɔ i b'a fɔ i kɔrɔkɛ nka kana fɔlɔ in fɔ fɔlɔ nin de kɛn bɛ k'an ka société ci kɔrɔkɛ muso dɔgɔkɛ bolo de meleke m'o cɛ la ko nimɔgɔniya an se mi kɔrɔ sisan dɛ i terikɛ bɛ munumunu na o de b'i muso lajɛ an ka ma an se mi kɔrɔ sa i famɛ sisan n'i terikɛ y'o fɔ i muso ma kana kuma dɛ bɔ kɛnɛ ma kolonkala dɔ ɲini n'a kunji i ma maa fa koyi walimuso fara o yobara o mun bɛ se ma i t'i yɛrɛ ta fa k'o yoba n ko jɛnɛya ɲɛbila kumaw don o fana nɔlɔma b'a fɔ sa hɛn kuranɛ ko fala takda'na bil qawli kana kumakani dɔw bɛ muso fɛ kan'o fɔ maa si ye n'i cɛ tɛ kuma in bɛ faamu wa o de la teri dɔw kɛra u n'u terikɛ musow jɛnɛya kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ ka jɛ muso kelen na an ye mɔgɔ y'an ɲɛ yɛrɛ la k'a fa ka ɲɛfɛ fɛrɛ minɛ n'a fa muso bilahi fa in ma si sɔrɔ a sara o bɛɛ la ko baya kana kɛ cɛkɔrɔba ye ko dɔw kɛ ale taara maga muso in na a ka numukɛ bɛɛ kɛra wo ye wallahi nakɔsɔnnaw bɛ nakɔsɔnni fɛn min a tɔgɔ ye di arrosoir o de don wa fo a bɛ ji seri ten a tun bɛ sugunɛ kɛ ten wallahi k'a ɲɛmana toli k'a kasa bɔ n'a sigira yan bɛɛ b'i nu minɛ o bana in de y'a ta tiɲɛ k'a fa bilahi kɛ min shahwati sa'atin kad awrasta hasnan tawila min nege da eri kelen o kɛra sababu ye ka dusukasi badabada tiɲɛ ta muso in ka ɲi a falen don a ye cogo ka ɲi a man kɛnɛ cɛ in falen don a ye cogo ka ɲi a man kɛnɛ n'i taari i coki ye i ni bana bɛ ɲɔgɔn na i kɔ tiɲɛna i mago sara kuma in tɛ janya koyi an bɛ nin tɔ tugu a la sisan bayakɛlaw k'u labɛn su in na ka jeune dɔ sɔrɔ yan ka bɔ ka taa i ma baya kɛ i ka ko b'i yɛrɛ bolo i ka ko b'i yɛrɛ bolo dɛ anw y'an seko kɛ wa an y'a lase i ma e y'a dɔn i kan ka min kɛ a kun ye 7nan tarbiyatul awlad k'i den lamɔ den banennikɛla o ti foyi se a fa ma jahanɛmɛ kɔ den jogojugu o ti foyi se a fa ma jahanɛmɛ kɔ a sekina ada o hukuku ahliha ka hakɛtigiw ka hakɛ segin k'i muso ka hakɛ d'a ma k'i cɛ ka hakɛ d'a ma k'i fani ba ka hakɛ d'a ma k'i teriw ka hakɛ di k'i baaraɲɔgɔnw ka hakɛ di sɔn i ka sa mɔgɔw ka hakɛ kana tu la a 9nan tasdidu diwanu nasi kasa mɔgɔw ka diwani min bɛ adamadenw kelen kelenna bolo i jija i k'i ta préparer mɔgɔw ka juguman kana kɛ ka kaye la i bɛ taa dɔw ka kaye minɛ k'a lajɛ ɲuman kelen t'a la a 10nan maa min t'a sa yɔrɔ dɔn i t'i sa kuma dɔn i t'i sa waati dɔn ko khashiyatullah al-azizu sirran wa jahara ka sira ala ɲɛ dogo la bangi na i bɔra a ka dugu la i nana yan i muso bɛ yen i ye telefɔni tigɛ i n'o cɛ k'i yɛrɛ di sunguruba dɔ ma yan muso in ka danga b'i kan wa i gɛrɛsɛgɛ bɛ siri a bɛ faamu wa o kumana an tɛna kuma janya n'i t'i sa kuma dɔn i t'i sa don dɔn i t'i sa waati dɔn o kumana kɛnɛ filɛ wuli i ka n'i jɔ yan an ka baya d'i ma an ka fatiha ta alhamdulillah baara in yɛrɛ kuncɛra ni silamɛya donkan layidu 6 ye min ni ale la baara la diinɛ bɛ a se yɔrɔ sɔrɔ maaya bɛ kɛ bonya ani kisi kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ dinabara kɛ bolo taa kɛ se ikra ye la baara ɲɔgɔn min bo ala ka dafa ala ka don ala la ala kira bonya kan sallallahu alaihi wasallam ala ka jishueni jijɛnɛya kɛ jiden faga dinabara kɛ bolo kɔnɔ taa kɛ sen kɔnɔ ni kira ye bila baara ɲuman min na b'o kɛ ala ka dafa ɲɔgɔn
an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin y'an ye Moritani kɔnɔ ka kɛɲɛ ni silamɛya dɛmɛtɔn Ansarudini ka wulikajɔ ye Moritani kɔnɔ tournée-ba min labɛnna an karamɔgɔ Saïd Ibrahim Diallo ni ale ye a laselikɛla ye min sɔrɔla o kɛnɛw kɔnɔ o de ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲumandɔn sanga ni waati aw ka ɲamadali la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bi o ta k'o di hɛrɛ karamɔgɔ ani basigi karamɔgɔkɛ ma a se Yiri Sharif Usman Madani Haidara ko ala k'an ɲɛ mɛn a la shukran lakum fi amanillah. Ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala ka chideme tenya welela saraka jubu bomori tenya welela dabali jubu ke muri